Mali kɔnɔ ni waati in na denmisɛnw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'o ye baki ye ayiwa ale jaabiw bɔra jaabiw bɔlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ maa kɔni kɛmɛ kɛmɛ sara la maa 27 ayiwa o de pasira bariya sira ni teriya sira min tun bɛ Mali jamana ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɔra yen pewu ka sabu kɛ ayiwa Ukraine ye janfa min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma. Farikolo ɲɛnajɛ ale bondakun kan fɛn min ye Isa Ayatu ye na ale ye fɛn min y'a faamuya b'a la kapu ale président kɔrɔ ye ayiwa ala y'a ale miniji dɔgɔya. Bi ye juma ye utukalo tile 9 san 2024 o kuma b'a fɛ ko kura kakaw bisimila a ka dun kibaru kɔnɔna na bi anw ka jamana kɔnɔ fɛn min ye y'a faamuya b'a la denmisɛnw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'o ye baccalauréat ye ayiwa ale kɔni jaabiw bɔra jaabiw bɔlen kɔfɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la fɛn min ye y'a faamuya b'a la maa 27 n'a kunkanfɛn ayiwa olu de kɔni tɛmɛna ayiwa nin jaabi bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ayiwa maa min kɛra fɛn min ye bɛɛ lajɛlen dan ayiwa o ye musolaka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɔ a ma ko Bintu Filamuso Jalo ayiwa ale kɔni de ye Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da ayiwa ni moyenne ye sa moyenne min ayiwa ni o ye 17,50 ye ayiwa a bɛ école la école min ayiwa n'o kɔni filɛ nin ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen n'u k'o ma ko LG Kolo la ayiwa ale kɔni ye o kalan ekɔliso kalanden ye ayiwa ale de kɔni ye bɛɛ lajɛlen dan ayiwa jaabi bɔlen kɔfɛ fɛn min ye mɔgɔ kɔni ye nisɔndiyaw sɔrɔ sabula maa caman pasera ayiwa maa caman fana ma o y'a sɔrɔ ayiwa an kɔni bɛ dugawu kɛ fɛn min ye maa minnu ayiwa ni olu kɛra a sɔrɔbaw ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka kalan jide u bolo minnu yɛrɛ bɛ yen ayiwa ko ala m'u olu garijɛgɛ don a la ɲinɛ an bɛ dugawu k'u fana ye yarabi ayiwa ala ka san wɛrɛ ta kɔni ala k'u garijɛgɛ don u la. Anw ka jamana ani i y'a faamuya bɛɛ la Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ badenya ani teriya ni sinjiya sira min tun bɛ an ka ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Mali kɔni y'a laɲini fɛn min ye o sira min tun bɛ yen nɔ ayiwa ni o sira ninnu o baara sira minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka olu bɛɛ lajɛlen jɔ o jɔkun ma kɛ sababu wɛrɛ ye fɛn min ye anw ka jamana bɛ waati min na nin waati in na ayiwa n'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ayiwa ni o ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ayiwa n'o bɛ hami bɛnbalici walew ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa kɛlɛ in kɔni kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na k'a daminɛ y'a faamuya b'a la ka ye ka taa fɔ Kidali la ayiwa o baara hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka bolomafɛn dabaw ye olu kɔni ni fɛn min ye bɛngali wale kɛbagaw kɔni taara kari ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan waati ni ale kɔnɔna na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la kunnafoni minnu sɔrɔla o kɔfɛ a yira k'a fɔ ko Ukraine ni jamana ayiwa ko olu kɔni ayiwa ko kɔni bɛ ka dɛmɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin bingali wale kɛbagaw ma ayiwa a bɔra u yɛrɛ ka maada maa min ayiwa n'o kɔni y'u ka sɔrɔsi jɛkulu ayiwa o ɲɛmaa dɔ ye ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min ye i y'a faamuya b'a la kunnafoni siraw fɛ kunnafoni sira minnu ayiwa ni anw ye olu sɔrɔ kunnafoni ninnu bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ Ukraine jamana kɔni ma bɔ k'a jira k'a fɔ ko ayiwa k'u ka maaw kɔni ye kuma min fɔ ko kuma in ye fili ye ko kuma in tɛ tiɲɛ ye k'a sabu kɛ ayiwa kɔni a diyara an ye k'a fɔ ko anw kɔni ni i y'a faamuya b'a la ni bingali wale kɛbagaw bɛ ɲɔgɔn na min kɛ ayiwa ko Ukraine jamana kɔni ka dɛmɛ kɔni taara ka ɲɛsin olu ma o de hukumu kɔnɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ko ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Ukraine ma bɔ ayiwa hali bi ka kuma in ka nkalontigiya ayiwa ko kɔni n'a ma ɲɛ ko o kɔni bɛ yen fɛn min ye badenya sira ni teriya sira min ni jɛɲɔgɔnya min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko kɔni banna k'a daminɛ ayiwa sisan na fo waati min ayiwa ka sabu kɛ ka ɲɛsin ka sabu kɛ u ka i y'a faamuya b'a la u ka janfa ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma ayiwa a ma dan o dɔrɔn ma an ka jamana ni i y'a faamuya b'a la hakirilaka minnu bɛ kɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Niger ani Burkina ye ayiwa n'o an bɛ jɛkulu la jɛkulu min n'o ye AES ye ayiwa Niger kɔni fana y'a ka kunkan bɔ o fana y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɛ kɔfɛ kɔni ko olu fana ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ badenya ni teriya ani i y'a faamuya b'a la jɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko olu fana bɛ i y'a faamuya b'a la dankari kɛ o la sabula ni tura AES jamana kelen na ko b'a jira k'a fɔ k'i tura olu bɛɛ lajɛlen la ayiwa nin ye ko ye ko min ayiwa n'o bɛ ka kɛ sangada in na i y'a faamuya b'a la nin waati in na an ka jamana ninnu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jisuma k'a fura ye. Ministère des Sports olu ni i y'a faamuya b'a la DERPA u ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u kɔni ye lakɔli kalan boloda lakɔli kalan in bolola i y'a faamuya b'a la sifinna ka 500 bɔ ɲɔgɔn kan ayiwa ni ka t'u kalan fɛn min ye i y'a faamuya b'a la kunnafoni ditigiw kan fɛn min ye bɔlɔlɔ siraw sanfɛ sabula an y'a ye k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen la mɔgɔw kɔni bɛ kunnafoni kɔni ta dɔrɔn ka cari n'u y'a sɔrɔ sira o sira fɛ kunnafoni jɛlen don sa wa jɛlen tɛ wa kɔni b'a ta dɔrɔn ayiwa ni k'a bila i y'a faamuya b'a la bɔlɔlɔ siraw kan ayiwa ni lakɔli kalan in bɔ dabɔ tɛ dɔwɛrɛ kama fɛn min
min ye kunnafoni jɛlen u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min nɔ ani fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw n'o o ye an ka kunnafoni tabaw ye olu ka hiya kunya bala baara minnu na sisan nɔ fɛn min ye an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min nɔ ayiwa o kunnafoni n'u olu bɛ di a kan ka di cogo la di cogo min jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min nɔ ayiwa min kɛra o yɛrɛ bɛ se ka fɔ cogo min nɔ k'a sɔrɔ hiya kunya bala mɔgɔw ma bɔ o cogoyaw la ayiwa lakɔlikara bɛ boli o de kan a dabɔra min kama fɛn min ye hiya kunya bala DERPA ale ɲɛma ani minisiri u ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛkulu la Abani faamu de la parce que bibi na an bɛ k'a ye sifilakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan tant que a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka nɔbɔ ko la a bɛ ɲɛ sɔrɔ a la alhamdulilayi bibi na minisiri ɲɛmɔgɔ mun b'aw kunna a bɛ ka baara mun kɛ o b'a an hakili sigi o b'a jira k'a fɔ bibi na an ka sifilakaw u bɛ ka hakili sɔrɔ u bɛ ka ɲɛta laɲini u bɛ ka ɲɛta lasabati jamana si tɛ jɔ sifilakaw kɔ a tɛ kana fɔ la n bɛ foli lase ministre de la jeunesse ma ministre Fomba départ nana avec un baara mun kɛ en faveur de la jeunesse an bɛ san 50 bɔ bi ne hakili b'a la ni Modibo temps tun tɛ où il y avait une grande mobilisation de la jeunesse hakili b'a la o kuma ninnu la o tun bɛ jeunes ta ka bɔ yan ka taa Tchécoslovaquie o tun bɛ taa vacances kɛ ka na an kɔrɔw caman y'a kɛ fo ka n'a kɛ régime changé la mais o kuma jeunesse tun b'a dɔn a b'a sen da yɔrɔ min na mais ko caman nana don an bolokɔrɔ farafinna Mali la mun y'a kɛ jeunesse yɛrɛ tununa pewu ni jeunesse tununa ça veut dire que jamana tununa an ka jamana tun b'o bolo de kan mais an tununa cogo di an tununa ni désinformation de ye an tununa ni wale minnu t'an danbe ye o de nana don anw na a y'an fili an yɛrɛ ma donc n b'a fɛ k'a jira u la téléphone surtout Android iPhone a nana d'an ma pour que an ka fili anw yɛrɛ ma ah oui a dila ma pour que an ka fili an yɛrɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ bibi in na sifilakaw bɛ mun dɔn téléphone na hali mun ma taa école la i bɛ taa sɔrɔ ministre t'a dɔn o bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que sifinakaw olu de bɛ téléphone utiliser kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ temps tɛ ministre bolo ale ta ye allo dɔrɔn ye temps tɛ président bolo o bɛ appel reçoit a bɛ appel kɛ mais sifilakaw de b'u sigi ka téléphone lɔgɔbɛ hali u tɛ a dilanbaga tɛ mun don a la o b'o don a la tiɲɛ wa nkalon réseaux sociaux bɛ mun tiɲɛ an ye bi a t'o ɲɛ an ye parce que réseaux sociaux kɛlen ka an ka jamana tiɲɛ an bolo fɛn mun tun tɛ ye fɔlɔ an b'o de ye bi réseaux sociaux kan mais réseaux sociaux dabɔla mun kama a dabɔla ka mɔgɔ mago ɲɛ a dabɔla a k'an ka ɲɛta sabati i bɛ se k'i to Allemagne i b'i to États-Unis i bɛ se k'i muso wele i b'i fa wele i b'i den wele i bɛ se k'u ye photo la i b'u ye image la maa bɛ ko wɛrɛ de kɛ n'an ka téléphone ye mun tɛ an ka laɲɛfɛta lasabati n'i ye fɛn fɛn ye ko farajɛ de y'a kɛ ka a ɲagata anw kɔrɔ a b'a fɛ an ka taa sira jugu de kan
farajɛw bɛ k'o de kɛ an na mais il faut que an yɛrɛ ka conscience sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ don u ye nin bila an ka bolo kan mais an k'an ka mun de k'a la an k'an ka mun de kɛ mun bɛ ɲɛta sabati an k'an ka mun kɛ mun bɛ jamanadenw tin don ɲɔgɔn na an k'an ka mun kɛ mun bɛ a dɔn k'a fɔ ne fa ye n fa ye n ba ye n ba ye n kɔrɔ ye n kɔrɔ ye mais bi bi in na o tɛ yen bi an bɛ girin mun kama bi bi in na sifinnakaw dɔrɔn tɛ jamanadenw ma mun faamu c'est que an bɛ kɛlɛ dɔ de la an b'a fɔ mun ma guerre informationnelle guerre communicationnelle mun ka jugu ni marifa yɛrɛ ye an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ bi marifa tɛ foyi y'a kɔrɔ parce que an yɛrɛ bɛ ka guerre kɛ an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ kɛlɛ an bɛ k'an ka jamana kɛlɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ t'a kalama o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye a farajɛw bɛ k'o de bila anw senkɔrɔ effectivement jabaraniw cayara kuma bɛ kɛ fɔ a kan donc il faut que jamanadenw k'o de faamu ne tɛna n da don a la mɔgɔ caman bɛ yen o bɛna kuma kan k'a fɔ mali dɔrɔn tɛ mali b'a la AES yɛrɛ ta ka jugu parce que an ko an b'an ka yɛrɛmakɔrɔnya ta anw ta ka jugu a la bi ni fɛn bɛɛ ye n bɛ misali ta Tenza Watel kɛlɛ kan n'i ye Tenza Watel kɛlɛ ye i bɛ taa sɔrɔ sur le plan communication image kelen de don mais aw tɛ se k'a ye image kelen u y'o sɛni c'est comme anw sigilen bɛ yan sisan u y'u jɔ k'a ɲɛsin jama ma ka photo dɔ ta ka taa kɔlɔn na ka photo dɔ ta ka taa kɛrɛ na ka photo ta ka taa kɔfɛ ka photo ta ka ainsi de suite k'o bila bɔlɔlɔ kan mais n'i y'a ye i b'a fɔ ko nin ye image taama ne ye mɔgɔ min t'a faamu tout ça c'est de la guerre communicationnelle mun kɛra Tenza a bɛ jamanadenw sigaw yɛrɛ la a b'u sigaw ka armée la a b'u sigaw ka ɲɛmɔgɔw la parce que n b'a dɔn Tenza Watel a nana ni kuma caman ye mais ni mɔgɔ min bɛ faamuyali kɛ i b'a dɔn k'a fɔ image minnu n'a y'a ye bɔlɔlɔw kan a dabɔla pour que mɔgɔw ka futinɛ u k'a fɔ ko aw ka finitigilakaw tɛ foyi la u tɛ foyi dɔn ni finitigilakaw sɔrɔla bi jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔrɔ mais ne bɛ se ka mun fɔ aw ɲɛna bi c'est que an ka jamana in a bɔla yɔrɔ jan ka na an bɛ yɔrɔ min na bi a bɔla yɔrɔ jan ka na mun de la jamana in a ka ca ni san 60 ye bi d'existence a jamana ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔ mun ko ɔhɔn farajɛw an yafalaw kɔ a y'a to an yɛrɛ ka an ka hɛrɛma hɔrɔnya ta mali de ka fɔlɔ y'a la alhamdulillah jamana fila wɛrɛ tugula an kɔ a jamana fɛn fɛn ma tugu an kɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ i bɛ taa sɔrɔ jamanadenw bɛɛ bɛ n'i ye Asimi ta ka d'u ma bi mɔgɔ t'a mɔriso sɔrɔ n'i ye mali armée ta ka jɔ aw bɛ bɔlɔlɔw kan bi bɛɛ de bɛ mali armée tanu mais pourtant armée b'u bara an bɛ san 3 bɔ bi aw ka lakana hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw ye mun kɛ depuis an ka jamana jɔla a ma deli ka kɛ parce que n'i y'a mɛn n'i b'a fɔ ko développement ou bien u b'a fɔ ko n'i y'a mɛn gɔngɔn durula tɛ i gɔngɔn durula tɛ voilà n'i y'a mɛn e b'i ka développement lasabati sifinnakaw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ u ka se ka baara kɛ mɔgɔw ka se ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ hɛrɛ ni baden ni karama na ni sécurité tɛ u bɛ se ka kɛ yan
Donc ni sécurité marquée faut être ce qu'il y en a pour jamana ko et hakila avec sans sababu bi jamana nyemako yo au tableau d'état 100 ans ani doni Dieu armé bet mbambara Dieu armé bet mbé Mali kono chinois bien coréen tout dire oui je crois que oui coréen les coréens étaient là les sud-coréens les allemands les français les écossais les tchèques les hollandais etc jamana mumbia tseka foka ba au de la kaye aka jabarani na kuya foku ye terrorisme na au de la kaye ko uya jira ana kuya ni terrorisme fagawa santango na mumake aka fini digila ka de ko baraka sans saba konona ay jateminake santango no Dieu be armé maseka munke au ka fini digila ka de ko ke sans saba kono muni santanke est-ce que be joluye bon ambe o de kono ambo kololo de kono bi anye nyuma fenfe ke sa obo ke koloye aya nanye kolo munka o de beta ka da Dieu be bloka donc il faut que au sifila ka o ko de femme Mali ambe de jedo nama Mali tokotoko nama Mali nyamogo deme nama Mali finitigila ka o deme nama an yɛrɛ dɛmɛ an bɛ boli ka taa yɔrɔ dɔ la an ma mun kɛ donc Mali ni an bɛɛ de ta don Mali ni n'an ma Mali ni dilan mɔgɔ si tɛna dilan an place la mais pour que ka jamana dilan jamana bɛ fɛn naani de bolo fɛn naani fɔlɔ jamana ka sɔrɔ sinsin bere fɔlɔ ye jamana ka sɔrɔ de filanan o ye diplomasi de ye koɲaw sabanan o bɛ jamana armée de bolo naaninan o bɛ information de bolo n'o ye kunnafoni ye donc an bɛ mun na yan bi o ye kunnafoni in de ye n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye économie ta bi an tɛ se k'a fɔ an kɔni alihamudulila kosɛbɛ mais an bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ bi an yɛrɛ an ka nafolo de don n'i ye armée ta hali bi fɛnɛ bi na an b'a fɔ armée a ka fisa hali n'an ma top sɔrɔ fɔlɔ a ka fisa problème bɛ yɔrɔ mun na o de ye kunnafoni yɔrɔ ye o de ye information ye yɔrɔ ye parce que farajɛw bɛ ka profiter information ye yɔrɔ de la k'a essayer k'an ka jamana sonsori mais n'i ye information lajɛ sur les réseaux sociaux a bɛ aw sifinnakaw de bolo donc il faut que aw ka faamuyali ko la bi mun bɛ se k'a kɛ an ka jɔnjɔn an ka sinsin bere naaninan ye n'o ye kunnafoni ye n'o ye information ye an bɛ se ka faamuyali kɛ an bɛ se k'an ta fan don a la cogo min na. an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan faransi jamana kan fɛn min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko jeux olympiques ayiwa o kɔni bɛla ka i kɛ faransi jamana kan anw ka jamana kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan na nka waati laban ninnu na a jira k'a fɔ ko anw ka jamana kɔni ta banna a ko la sabula a fɛn o fɛn bɛ yen n'an ka jamana bɛ ka fɛn olu la ayiwa kɔni an ye sɛbɛya sɔrɔ dɔw la dɔw kɔni an bɔra a la pewu nka an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Mali ta bɔra la pewu ayiwa an ka jamanaden minnu taara a kɛnɛ kan na u bɛɛ lajɛlen kan ka segin ayiwa ni nana jamana kɔnɔna na nin waati in na jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye jɔn kɔni n'i ma ban nali ma i tɛ se ka ban tali ma Isa Hayatu ala ye ale miiriji dɔgɔya ale ta banna la fɛn min ye Isa Hayatu ye ale ye maa ye maa min ayiwa ni a kɔni kɛra
fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ budan ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye farafinna dolanci ɲɛsoba ayiwa k'a daminɛ san 1988 la ka na i y'a faamuya b'a la fo san 2007 la ayiwa kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye farafinna dolanciyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ayiwa n'o o ɲɛmaasoba ye kafu ye ayiwa a y'o ɲɛmaaya kɛ o kɔfɛ a kɛra fifa fɛnɛ camancɛ fanga ɲɛmaa ye yanni ɲɛmaa kura ka sɔrɔ san 2 kɔnɔna na ayiwa isa ayatu ale yɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la fɛn min ye Cameroun jamanaden ye nka maa min ayiwa n'a ye farafinna bɛɛ kɔni lawasa ayiwa a fatura fɛn min ye alamisa don faransikaw fɛ yen nɔ nɛgɛ ɲɛ kan 18 waati ayiwa ka se kibaruyaw bɔra ayiwa ne k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna nin waati in na fɛn min ye diɲɛ donnatalabaw ayiwa fo ka taa se fifa fo ka taa se i y'a faamuya bala kafo mɔ bɛɛ lajɛlen wulilen don ka jɔ sen nka bɛɛ lajɛlen dusukun tɔɔrɔlen don ayiwa nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ala de ka kɛta don ala n'a ye ale ye min kɛ o de ka ɲi kuma bɛɛ ye dugawu kɛ wa bɛɛ bɛ ka dugawu kɛ wa bɛɛ bɛ ka i y'a faamuya bala isa ayatu ka a su kasi a bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ni ne bɛ sigi an ka bi don kibaru la fɛn min ɲɛ Malibu ɲɛmaaso a n'a ɲininkɛlaw sera ka fɛn min sɔrɔ aw ye kunnafoni ko la k'o di aw ma o de ye nin waati bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ dɔwɛrɛ tɛ anw bolo ni jamana in kɔ Mali ye anw de ta ye k'a daminɛ Kayi fo Kidali dɔwɛrɛ tɛ anw bolo o kɔ o min sigara Jarati o tɛ taa maa si fɛ wa waati bɛɛ lajɛlen anw bɛ wuli k'an jɔ ayiwa an bɛ se ka an ka jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana don an sago la kuma an b'a fɔ aw ye aw ka sɔrɔ Malibu kunnafoni di siraw la ni ala sɔnna aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an mɛn